Aw ni yakuma. Bi n bɛna gommage min kɛ, a ka ɲi kɔɲɔmuso la cogoya min na, a ka ɲi jibatɔ fana na ten tɔ. Aw bisimila. Walasa ka gommage in kɛ, an mago bɛ jɔ sukaro la. Komi n y'a fɔ cogoya min na, a bɛ san caman bɔ, sukaro ka ɲi nɔ bun adamaden fari ma kosɛbɛ. An mago bɛ jɔ bonnet rouge fana ma, nɔnɔ ji salasalani tantɔ. N'a sɔrɔla o t'i bolo, ko nɔnɔ kɛnɛ b'i bolo, baasi t'a la, nka o ka fisa ko la kosɛbɛ. Kɛfɛn laban tɛ dɔwɛrɛ ye an yɛrɛ ka tentulu kɔ. Tentulu in kɔni, an b'o kɛ k'a bɛn an yɛrɛ sago ma. An ka sukaro in, ale bɛ komi i n'a fɔ temin vɛri ɲɛ kelen ni tila, o kan ka farikolo bɛɛ labɔ. Ani fana, nɔnɔ min kɛtɔ filɛ nin ye an fɛ, a bɛ komi i n'a fɔ temin vɛri ɲɛ kelen ani tila, olu bɛɛ ye kelen ye. O kɔfɛ sisan, an bɛ sɔrɔ ka na tentulu k'a la. Guinéenw bɛ yan wa, Ivoirienw bɛ yan wa, aw bɛɛ folen don, nka a ye tentulu caman bila ka taa Mali la dɛ. N'a sɔrɔla i bɛ tentulu jamana kan, i b'i ka tentulu caya ka tɛmɛ nin kan, nka ne tɛ se ka tulonkɛ k'ale la nin waati in na. An ka kɛfɛnw bɛ tasani min kɔnɔ, an bɛ ji dɔ kalaya bagibagi k'a sigi o la. Nin ye yeeleli de dabɔlen ye ɲɔgɔn na sa dɛ. An bɛna yeele ɲɔgɔn na de fo a ka ɲɔgɔn minɛ. Ne ni maanaw, ni min dilantɔ filɛ nin y'an fɛ, nin bɛ mɔgɔ fari minɛ k'a nuguya, k'a manamana, ka tila k'a kɛ kɛ i n'a fɔ i ye nɔnɔ de bɔ i farikolo kan. Komi aw yɛrɛ ma ɲinɛ fana, nɔnɔ kɛlen don a la dɛ. A b'i fari, a b'a saniya kojugu, i n'a fɔ filaw yɛrɛ tigi di. I b'a dɔn, olu kɔni, olu b'u ko ni nɔnɔ de ye dɛ. Filaw fana foli don yan nɔ. Ni gommage min dilantɔla filɛ nin y'an fɛ, i kan ka tan ta a la kosɛbɛ yɛrɛ de, n'a sɔrɔla i b'a nafa kɔ. Ani fana, a k'a dɔn k'a fɔ, yanni i k'a k'i farikolo la, i b'i ko k'i jɛ pasi fɔlɔ. I man'i ko k'i jɛ wagati min na, i bɛ gommage au sucre fana, i bɛ gommage dɔ ta, hali n'a ma kɛ sucre ye, i bɛ gommage dɔ ta, i b'a kɛ i fari la. I n'a fɔ nin gommage in feereta bɛ ne bolo, ale ye sukaro ye, i n'a fɔ ɲaraɲara b'a la. I bɛ fɛn dɔ ta k'a k'i fari la, ɲaraɲara bɛ fɛn min na, fɛn min b'a to i fari bɛ dayɛlɛ fɔlɔ. Yanni i k'a fɔ k'i bɛ nin mélange nugumanin k'a la, i b'i farikolo de dayɛlɛ fɔlɔ. O la, i bɛ se ka gommage au sucre dɔ kɛ kɛrɛfɛla la, i n'a fɔ ne ye vidéo caman kɛ o la ka ban. Ani fana, an bɛ donni min na i komi bi, gommage au sucre, n'o ye sukaro kɛlen ye gommage ye, a feereta bɛ n bolo Mali kɔnɔna na, dɔrɔmɛ 1000. Mɔgɔ minnu ye ne ka gommage au sucre san, ni fila combiner ne ye ɲɔgɔn na, kabako de don. Ne ni mana minnu tɛna ne ka gommage au sucre sɔrɔ k'a sɔrɔ man di olu fɛ, a bɛ se ka sukaro ta ka tuluba k'a la, huile d'olive, walima n'a y'a ja, a mana kɛ tulu fasugu fɛn o fɛn ye, a b'o jɔsi aw fari la fɔlɔ, i n'a fɔ ni kɛlen don k'a kɛ ja la cogoya min na. Walima a bɛ don ne ka compte kɔnɔna na, a kan ka gommage au sucre dɔ vidéo sɔrɔ. A b'a kɛ ten cogo la. O kɔfɛ, a bɛ ji bɔ aw fari kan, i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la ja la cogoya min na. O tɛmɛnen kɔfɛ de sa, ji jalen ka bɔ aw fari la, a bɛ sɔrɔ ka na nin ta sa k'a k'aw fari sanfɛla la. Ne ni maanaw, nin de y'a kabakomayɔrɔ tɔ ye. Farikolo kora k'a jɛ, ka tila tuguni k'a tereke ni gommage dɔ ye. O tɛmɛnen kɔfɛ, i bɛ sɔrɔ ka na nin mu a sanfɛla la. Ne ni maanaw, k'a to e yɛrɛ bɛ k'a mu f'a bɛ tiɲɛ i fari la. I kan ka to i fari la miniti 15 bɔɲɔgɔnko, a terekelen ɲuman i fari la, a munnen ɲuman sa kɛ, sabula a bɛ komi i n'a fɔ tulu de. Ne ni maanaw, a b'i fari minɛ k'a nuguya, ka tila tuguni k'a saniya i ka cogoya la. E yɛrɛ b'a fɔ ko i t'i jɔ wa ne ka nin kɛ don o don. Ayi, ni don spécialiw tɛ, an tɛ nin kɛ dɛ. Fo don spécialiw de an bɛ nin kɛ. N'i taara nin kɛ don o don, a fɔ e na kɛ fari ye koyi, sabula i yelen mana sigi maaw ɲɛkisɛ kan, a fɔ dibi tɛna don a ɲɛkɔrɔla la. Ale bɛ kɛ spécialiw de la. A munnen bannen i fari la, i b'i sigi n'a ye miniti 15 bɔɲɔgɔnko. An tɛ pressé a ma, sabula an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko résultat ka ɲi kosɛbɛ. O kɛlen kɔ min kɛ, an bɛ sɔrɔ k'an kanga k'an kɛ bugabuga ni safinɛ ye, an yɛrɛ ka safinɛ mandi min b'an bolo an ka ɲɛgɛn kɔnɔnaw na. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, nin ye baara de ɲɛnen ye tan dɔ. A b'i minɛ k'i nugu, k'i ɲɛ kosɛbɛ. N bɛ yɔrɔnin dɔ fɔ ka fara a kan. A k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ ɲɛgɛn kɔnɔna kɔni nɔgɔ dɛ, sabula tulu min kɛlen don a la, o kɔni bɛ nɔgɔli kɛ kosɛbɛ, n'o ye tentulu ye. Nka i bɛ résultat ɲuman sɔrɔ wa. N b'a dɔn fana k'i bɛ segin a kan ko kura kun. K'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.